Bitarata september kalo kile bisaba sama flah an wanjuru ambal na social media flebo maliko ka han flebo be ma foko bismillah ka don kibar keneka amanga bidon kibar da mani jamana kono kibari bitarata september kalo kile bisaba sama flah an wanjuru Niger chama je fanga nyema ni oye Abdurrahman Tiani ale tama kere ni ke Bamako Mali jamana ka abisni ala ni bonya ye a jenyo fe ni oye anga chama je fanga nyema General Assimi Goita jamana panguru jigiyoro bala senu ni tamaye tamasemba ye mi weke sababu ka jenyo ya ni jega fo jenyo sabati ay si jamana ni nyoje Amebo anga jamana kono Nigeria jamana na wilika jo jijali ndo damnena tenedo setamnu kalo klimwan kono to samba fla an wanjuru min be furuba barada o de kun kenekerni la petroli siratigela mi welika mbora petroli ni gazi tondo fe nabi fo o mako penganza tonko foli ni aliko dankote be nyogon sosola kadaka aliko jalakilendo ko aye penkaza barakela ma chama gen kabo aka barala ni tumbe barala aka mika refinerie la Anta Maroc jamana na génération Z 212 maokoni boli sabana doke kunu tene setamno kalo klemwan konoto samba flah an wanjuru sosoli kela chama nabi fo omako protestataire nu famba ye shifina kawye ulu koni nyogon laje dugu chama na ina fo araba kasamblaka Marrakech ani El Jadida wala saka kalanko ani foroba kena yako sinsina yini Anta Fransi jamana na kabidon kibaru kunche septembre kalo klitan shaking kofe to ni nyonche je kulu koni kemeka wulika jo wara buluda octobre kalo klifla sama fla an wanjuru kle damado kofe uni manabulu nyama sebastien likornika la jedo kera na jatera ko o manye soro foroba barakelo ka la sigide je kulu shaking ajira ko boli mi kera septembre kalo klitan shaking ko oyema ba kemeni ko faranyonka o mi be nyeta jira ube wele blasi san barakelo ma uka nyon la jeni fanga ye kateme foloka leni ti dore yi haklina min tara ne oye ka dobo samba fla an woni woro budget la ani ka jamana ka chake daw joli to sena ambalma actual media flebo ni be dasgi ke anga bidon kibarula amma fo yana o kambe je wakati wore Achema jabara ni flebo anga fulibi awela jeli ka keni awa wakati chokwe amana je fafa awu me maliko fani abe feka to no warti kana maliko no wal ma farafina jamana fena aka no keju abachi tataf sen ni fe aka teli aka no wala kana ni fanado kase ga fo awnyena ni abe feka warti doron abachi ni anga kor promo ni ore AM 223 mais c'est aka tuguni anga code promo ore AM 223 ni ayachi ola doron de 5 € à 10 € abore soro kadola fu ani falaki aywa amunu me Europe Amérique je ko nga jamana fefena ay tato sem télécharger jona ka ko transfert be la jeli ki a fait la fiani la kana ni basi ponna la o ga mu ko